Nint me masro nage nyamwan kilin dafara nyantan so ka ofe anga foli ni walima dombe awe awunu me lajella wala sa kuna funu be sro malikunka ani jen fanwra kunka ni atma sele bi bamananga kuna funi na kuma bawo fleni ministri so munya shineno izin ko ani jaguko kunanko nyana bolima uye coronavirus kumeni minando bisimla ka beni juin kalo clé sabay cité administratif la Bamako konnala mina nunu yere dira groupe Keita ani chambre de commerce nyamaw de fait kakeni école daile kalabankoro maire ka norobla maire intérimaire ay coronavirus kumeni mina chamandi kalabankoro sigida école souma adili kene nyama tume kalabankoro sous-préfet da Keita de bulu nunu ne bamananga kuna funi na kuma bawe mumina wala wala awe soni konnala Kafuli kurakuraya ka nyeshi auma ministri so mu nyeshi no izinko ani jagoko kunganko nyana bolima we coronavirus kumeni minando bisimila ka beni juin kalo clé sabay cité administratif la Bamako konnala minanu nyere dira groupe Keita ani chambre de commerce nyamaw de fait Ali Hamidou Badine ani Hussein Keita me Sherif la jabaransu tola Jamanaden bɛ kelenkelen kan k'i jɛyɔrɔ fin coronavirus bana kɛlɛli la groupe Keita ka ni wulikajɔ bɛ don o kadara kelen de kɔnɔ ka kɛnɛya minɛn ta mun na musaka bɛ t'i jɔ sefawari miliyɔn 100 ani miliyɔn 65 la k'a kɛ dɛmɛ ye mun bɛ fara jamana gouvernement ka wulikajɔ la coronavirus bana kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔ o kɛnɛya ko minɛn fɛn minnu b'a kɔnɔ bakuruba fɔ la o de ye thermomètre kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ fini minnu don kana n'an k'o ma ko combinaison de protection maski ani gants fo ka taa bila casque ani lunettes la. Ministre de commerce ani industrie o fɛnɛ b'a di président ma président b'a lajɛ de sisan a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso min na ou bien a bɛ taa yɔrɔ min na président b'a lajɛ de sisan olu ni gouvernement de b'a lajɛ a kan ka di minnu ma k'a d'olu ma bon ko n'a bɛ di don min fɛnɛ na u b'an wele an bɛ na an bɛ taa di ɲɔgɔn fɛ bana ko in ko ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ kɔni sinon bana in a m'a daminɛ yan o an y'a kibaruya de mɛn yan'a ka se yan sisan a sera yan fɛnɛ mɔgɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ bana in bɛ yen bɛɛ k'i tɛgɛ ko bɛɛ ka kasinen don n'i y'a ye mɔgɔ bɛ miliyɔn 165 don fɛn na ka na di ka faso ma n'o tɛ tiɲɛ ye wari ka d'o ma koyi voilà tiɲɛ de don mɔgɔ k'a dɔn ko tiɲɛ de fɛnɛ don munumunu t'a la. Malien kelen maski kelen n'o ye jamana ɲɛma ka hakilina ye fɛn min kɔni ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye ale ye maski 500 de ta ni k'a di ministère de l'industrie et du commerce ma o maski minnu n'o bɛ ko wa dilanna Mali jamana kɔnɔ a na tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali fan caman na wa wulikajɔw bolodalen don denmisɛnnin jɛkuluw fɛ ministère de la jeunesse et des sports ka hukumu kɔnɔ. A fɔra o programme kɔnɔ u k'u jija mɔgɔ minnu bɛ Mali la yan minnu bɛ masque ninnu dilan comme an bɛ coton kɛ an k'an jija olu ka privilégier donc APCM Assemblée permanente des chambres de métiers a ye Bamako tailleur presque bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Kayi Kulukoro Tombouctou Gao Sikasso Mopti ani industrie minnu bɛ yan i n'a fɔ Batexi Comatexi ninnu ani atelier caman bɛ yan an y'u bɛɛ bila contribution na k'olu fana ka produit localement donc a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ an kun ye 1,250,000 masques di yan nɔ ministère ma o y'a di ministère de jeunesse la semaine tɛmɛnen fana na an ye 600,000 masques di yan fana o caman dira ministère de l'éducation na entrée mun kɛra kunu pour ka ekɔlidenw protéger bi an bɛ yɔrɔ min na nin fana ye 500,000 wɛrɛ ye il est bien 500,000 masques pour que k'o di ministère ma o y'o programme de distribution fana kɛ ka di ministère de jeunesse la olu y'a di CNJ mɔgɔw ma k'o k'a distribuer cercle damadɔ la ani région damadɔ la. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wulikajɔ bɛɛ bɛ don jamana ɲɛma ka hakilina kɔnɔ n'o de ye k'a fɔ malien kelen maski kelen cogo min dan bɛ se ka kari coronavirus bana la Mali jamana kɔnɔ. Ka kɛ ni ɲɔgɔndan kilasiw ka école dayɛlɛ Kalabankɔrɔ maire ka nɔrɔbila maire intérimaire a ye coronavirus kunbɛnni minɛn caman di k'a ɲɛsin Kalabankɔrɔ sigida écolesow ma
baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni juin kalo tile fila a ɲɛmaya tun bɛ Kalabankɔrɔ sous-préfet de bolo Da Keyita an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Kalabankɔrɔ maire ka nɔrɔbila a ka nin hakilina tali n'o de ka taa coronavirus kunbɛnni minɛnw di Kalabankɔrɔ ɔkɔlisow la a kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ɔkɔlita in na ka se ka ɔkɔlidenw kisi coronavirus bana ma ni hakilina in fora kosɛbɛ Kalabankɔrɔ école ɲɛmɔgɔw fɛ. Maire ka se k'an dɛmɛ tɛgɛko minɛnw na safinɛw ani alcool la a kuma fɔlen maire ɲɛna maire vraiment maire y'a répondu aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Kalabankɔrɔ maire a ye mun kɛ a ye kiti 70 kit a y'o de di alcool carton 8 a kelen kɔnɔ i bɛ den 24 sɔrɔ a kɔnɔ safinɛ fana a y'o di donc vraiment an b'o fo k'o waleɲuman dɔn bi bi in na gouvernement yɛrɛ ye fɛngɛ di masque di école-den bɛɛ a y'a ye école-denw bɛɛ n'u ka masque de don an y'o di an ka école-den bɛɛ ma n ka min ma école-den hakɛ min b'an bolo bɛɛ ye masque sɔrɔ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ mesure bɛɛ talen don an bɛ autorités fo du fait que denmisɛnninw bɛɛ ka masque sɔrɔ et puis a masque lavable de don a bɛ ko n'a nɔgɔla bi i bɛ se ka ko sufɛ sini sɔgɔma i bɛ na n'a ye donc o t'a bɛɛ ye a fɔra ko dɔwɛrɛ bɛ na pour que u bɛ se ka fali u ni ɲɔgɔn cɛ donc bi an bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyalen don école wuli la an nisɔndiyalen don k'a fɔ école bɛ ka wuli a wuli cogo la awa mun ye maître ka ko ye aya niveau dɔ la olu o ko na ɲɛnabɔ n b'a dɔn yanni tile fila cɛ u na bɛn kɛ n'o bɛnna o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Maa min yɛrɛ kɛra hakilina in tabaga ye n'o ye Kalabankɔrɔ maire ka nɔrɔbila ye a y'a yira k'a fɔ a ka nin hakilina in tali tɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ekɔlidenw ka se k'u kisi coronavirus bana ma ka d'a kan n'i ye ekɔlidenw kisira bangebagaw bɛ se ka kisi a ka hamina ye mun ye a ka commune dugudenw ka kisi bana in ma o bɛ se ka sabati. Bi ye kalanta don ye école taara kɔrɔ ye bi a bɛ maa minnu concerné o de ye minnu bɛ classe d'examen la comme école bɛ mairie ka yamaruya kɔnɔna na an namɛ bi classe minnu ye classe 9nan ye an namɛ olu ka kalanta de daminɛ la an fana nana an mana an tɛgɛ lankolon an nana ni sow ye ani safinɛ ani gel o kun ye jumɛn ye comme aw bɛɛ b'a kalama bi bi na bana jugu dɔ a bɛ Mali la bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ pour que k'an ka denmisɛnw kisi o bana nin ma an fana nana ka na ni ninnu ye ka n'o d'u ma pour que u bɛ se ka lafiya pour que u bɛ se ka kisi cogoya min na bana jugu in ma jango ka se u ka kalan kɛ ka ɲɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka école karamɔgɔ ani jamana ɲɛmɔgɔ Ala k'olu kan bɛn jango fɔɲɔgɔnkɔ bɛ sen na u bɛ se ka ban cogoya min na écoledenw an b'a ɲɛfɔ u ye k'u cɛsiri parce que defu tɔ man ca bilen waati ni kunkurun de bɛ yen u bɛna defu kɛ et puis a bɛna kɛ matière principale de kan o la an b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri u ka kalan na u k'u wasa don kosɛbɛ pour que san a bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la cogo min na bolo. Kalabankɔrɔ sous-préfet ka kumaw la a ye tasibila kɛ ka taa école karamɔgɔw ye a y'a yira k'a fɔ i kɛra togo togo école karamɔgɔ de b'i kalan a labanna ka bonyanfoli kɛ nin waleɲuman in tigi ye a y'a ka kuma laban ni welewelemada kan ye k'a ɲɛsin école karamɔgɔw ma k'u k'an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi bila fɛn bɛɛ ɲɛ ma. Donc an y'a ye Kalabankɔrɔ mairie vraiment u y'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔ sara ye Kalabankɔrɔ bi écoliso fɛn fɛn bɛ CAP ka bolo kan u y'u bɛɛ doté kit de lavage des mains la aw yɛrɛ y'a constaté DCAP yɛrɛ bɛ yan c'est pour constater cela donc u ye gel fɛnɛ u ma da o ma gel hydroalcoolisé u y'a di a bɛɛ la ka tila ka safinɛ di a bɛɛ la Kalabankɔrɔ mairie y'a jɔ a jɔyɔrɔ la donc vraiment n bɛ segin a kan u wulila ni bilisi ni yɔrɔ sara u y'a yira ko écolidenw ka ko o y'olu ka ko ye donc o de la an b'a ɲini mairie bɛɛ fɛ mairie fɛn fɛn bɛ Kalabankɔrɔ mara kɔnɔ Kalabankɔrɔ mairie ye wulikajɔ min kɛ bɛɛ ka ɲɔgɔnna kɛ mairie fɛn fɛn yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ n'a marabolo n'a ye 700 et quelques communes bɛɛ ka nin wale in kɛ nin ye wale min b'a to minimum min b'an bolo n'o ye Mali ye o ka se ka kisi u ka se ka kalan n'o ye denmisɛnninw ka kalanko ye vraiment an bɛ mairie fo dan tɛ foli min na an bɛ DCAP fo a n'a ka CGS mairie de ye belebele kɛ maintenant DCAP n'a ka CGS de fana bɛ wulikajɔ kɛ minɛn min dira minɛn in ka don a don sira fɛ ka sɔrɔ adamadenw ɲugu m'u yɛrɛ sɔrɔ a kɛcogo bɛ nin ka sara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni école in na mun bɛ kilasi ɲɔgɔndan kilasiw ko fɔ Kalabankɔrɔ écolisow ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de tigɛ walasa écolidenw ka se ka t'u ka kalan kɛ hɛrɛ la ani baden na k'u kisi bana in ma. Jɛkulu mun ɲɛsinen n'u yɛrɛ ye baara donni ma ba la n'u k'u ma volontariat ka bɛn ni juin kalo tile fila ye u y'u ka laadala ɲɔgɔn ye ta k'o 9nan kɛ mun senfɛ maa 12 sugantira a kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen n'o farikolo ɲɛnajɛ
ani sifinnakaw kunkanko ɲɛnabɔli ma. Samayira Sanogo ani Baba Keita tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Mali jɔnjɔn dali ni ka sanga kelen tasibila tugu o la min tara ka ɲɛsin Namuza Jakite ma o min ye société civile tɔnden dɔ ye conseil d'administration du CNPV kɔnɔna na olu de kɛra kɛwale ye min kɛra ka 9e session ordinaire du conseil d'administration du centre national de la promotion du volontariat baaraw nundu sigi ka fɔ ka kɛ kɛwalew la minnu tɛmɛna laɲini minnu kɛra 8e session fɛ olu lawaleya cogo ɲɛfɔli ka kɛ gafew kan minnu bɛ baara kɛtaw ani musaka bɔtaw ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ administratɛrw na jateminɛw kɛ fɔ ka taa se gafew dɔw sɛbɛntiyali ma minnu bɛ plan annuel de travail ani projet de budget 2020 kɔfɔ. Comme b'a dɔn laadala tɔnsigi de don nin y'a a siɲɛ 9nan ye san o san CNPV administratɛrw CNPV ɲɛmaabaw u b'u fara ɲɔgɔn kan an bɛ tɔnsigi kɛ an minnu ye CNPV baarakɛlaw ye an b'a yir'u la faamaw la an ye baara min kɛ san kɔnɔ musaka minnu donna la u donna da minnu fɛ ko o yir'u la ka yira ka fɔ a ye danaya d'an kan ka wari d'an ma an ka nin baaraw de kɛ bɔn an ye mun kɛ ne ka wari ye a de ye nin wa an bɛ tila k'a yira u la fana ka fɔ bɔn san kura la an mago bɛ nin wari hakɛ la ka se ka nin baara ninnu kɛ donc ni administrateur ninnu de b'o jateminɛ ka fɔ an sɔnna a ye baara minnu boloda an sɔnn'u ma a ye wari minnu fana ɲini an sɔnna k'a fɔ ko wari d'aw ma a ka se k'aw ka baara kɛ. Sɔni ka sigi membre du conseil d'administration maaw fɛ gafew la i n'a fɔ rapport provisuel annuel d'activité 2019 plan de travail 2020 budget 2020 olu n'a ɲɔgɔnnaw de ye jaabiw ye sigi kɛn bɛ ka minnu kɔnɔ conseil d'administration baaraw kɔfɛ. Bon an ka laɲini ye mun ye administrateurs ka sɔn an ye baara bolodali minnu f'u ɲɛna u ka danaya kuraya an kan ka se ka wari d'an ma musaka minnu bɛ se ka to an bɛ se ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ an y'a fɔ sisan nɔ tubabukan na ko ɲina faamaw y'a ɲini an fɛ an ka volontaire 15,000 ani 300 de ye labɔ cɛbɔ ye ka se ka école ko dɛmɛ donc an b'o baara la yanni école bɛna dayɛlɛ an b'a ye k'a fɔ n'u ye sɔnna an ka kuma fɔta ninnu an ka baara bolodali ninnu ma an bɛ se k'olu mɔgɔ hakɛ école karamɔgɔ ba 15 ni 300 k'u labɔ k'u bila école ka bolo kan. A danganimayɛlen volontariat nafanw la baw cɛgɛda de don min kɔnɔna na ni jamana yiriwali baaraw bɛ se sabati minnu na minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ baaraw ma Modibo Aruna Ture a nisɔndiyalen ye foli ani tanuta ka ɲɛsin CNPV ɲɛmaaba ani a n'a cɛkɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni jaabiw ye minnu sɔrɔla o fɛ san tɛmɛnenw na ni ka sɔrɔ ka 9e session ordinaire baaraw nun don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini minnu kɛn bɛ CNPV yɛrɛ fɛ olu bɛ tali kɛ baara lawaleyalu la minnu bɛ don politique national de volontariat kɔnɔna na ka volontariat yɛrɛ yakubaya ni ka nin kura fiyɛ a la ka dɔn ta kawuriya baaraw ta k'o ɲɛsin volontaires ma jateminɛw ka kɛ volontaires la ani o ka cɛkɛdaw la ka sanga ni baaraw ye minnu kalifalen bɛ o ma olu n'a ɲɔgɔnna caman. Jɛkulu min bɛ wele plateforme nous le peuple o ni société civile dɔw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka bɛn ni juin kalo tile fila u ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli mun sen fɛ u kumana an ka sɔrɔ nasiraw kan fo ka taa bila kɛnɛya nasiraw kan kɛnɛ in kan Serifula Jabaranso tɔgɔla Boubacar Traoré ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ yen nɔ. Tɔnjɛkulu caman farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye min bɛ tali kɛ u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma a ka baara ɲumanw na wa k'u tɛ da o ma min ye an ka jamana cakɛda bonso minnu bɛ k'u ka dɛmɛ bɛ olu fɛnɛ yɔrɔ ni wagati gɛlɛn kɔnɔna na. Mais bi an farala ɲɔgɔn kan bonya ni karama kɔnɔ pour que vraiment ko min b'a ka kɛ jamana in kɔnɔ ya Rabbi Ala ka jisuma bɔ a kan. Laɲini min b'an fɛ o ko kɔnɔ an nana sigi de bi aw ɲɛkɔrɔ ka na ɲɛfɔw ye an tɛ kɛlɛ fɛ an bɛ jamana in sumayɔrɔ de ɲini an bɛ min ɲini bi badenya sinjiya vraiment an ka ɲɔgɔn lajɛ anw de ye kelen ye jamana in sɛgɛnnen don banajugu b'an kan an ka mɔgɔw bɛ ka faga sɔrɔdaso bɛ ka faga fan bɛɛ ko mana kɛ cogo cogo ne hakili sigi ka fɔ o de ye damu ye ka jamanakuntigi ɲini a ka taa ne hakili o ye kuma gɛlɛn ye dɛ
kuma gɛlɛn parce que maa dama damani dɔrɔn tɛ se ka wuli an bɛɛ jɛra maa kelen min sigi ko k'o lawuli ne hakili la n'an y'o lajɛ a ka gɛlɛn dɛ. Wa ni jɛkulu in ka kumalasela ma da o ma u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to an ka jamana in siniɲɛsigi bɛ se ka jɔ bɔlɔ kelen kan. Aw ka micro fɛ ka ɲina fɛ a n'a ka jamakulu u ka sabali siranɲɛ tɛ dɛ mais Mali laada de don ni Ala fɔr'i ye Mali kɔnɔ dɔrɔn i b'a dabila ni dɔgɔni kuman'i fɛ ni balima kuman'i fɛ i sigiɲɔgɔn kuman'i fɛ ni Mali la i b'a dabila o tuma an b'a ɲini fɛ yan'a ka kɛ fanfila kɛlɛ ye u ka sabali Ala n'a kira kosɔn jamana ye sumaya kama. Kuma la kuncɛ la k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma ani ba ɲumankɛw ma bɛɛ ka se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan min b'a to honorable Soumaïla Cissé a ka se ka bɔ bolo la bamanciw bolo. Fanga ɲini jɛkulu MPM ɲɛma honorable Adi Ɲangado ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni juin kalo tile 2 ye. Fanga ɲini jɛkulu in dagayɔrɔ la u ka kunnafoni di senfɛ u da sera an ka jamana lahala ma u labanna k'a ɲini jɛkulu fɛ minnu bɛ fɛ ka murutili boloda ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an ka jamana bila ɲɛfɛ. Amadu Jalo ni Baba Keita tun bɛ Serifula Jabaranmuso tɔgɔ la. An ye kibaruya bɛ yen k'a fɔ jamanadenw bɛ fɛ ka taama n'o ye Jumadon ye ni Imam Mamudu Diko b'a ko ɲɛfɛ. Taama ye normal de jamana kɔnɔ n'an ko mɔgɔ man ka taama o ye ngalon de ye o mais taama in fana kun ye mun ye ko président ka démissionner mais ne hakili la adamadenw de y'a ɲɛ u ye taama boloda yan nɔ ka anw to assemblée la an wulila k'a ɲini k'a dɔn u ka taama ye jumɛn ye u ko k'u ka taama tɛ foyi ye ko fagali min bɛ ka kɛ nord la nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ c'était légitime an b'a fɔ ka fɔ tiɲɛ tun b'a dɔw la donc tiɲɛ minnu tun b'a dɔw la an wulila assemblée la ka motion de censure déposer opposition fara majorité kan ka gouvernement lata gouvernement latara o kɔfɛ mun kɛra u ye taama boloda taama bolodalen Mamudu Diko ye mun fɔ a ko ɲɔrɔn serifukɛ y'a wele k'a ka taama dabila a ye taama dabila donc o b'a yira k'a fɔ an ka jamana in ye jamanaba de ye o sinon maa ba tan maa ba duuru kelen ka taama boloda ni maa kelen ka téléphone bɛ se k'o wuli o kɔrɔ ye ko Mali ka di o kɔrɔ ye k'a fɔ Mali mɔgɔ bɛ ko to ko la donc an ye assemblée kura de ye an sigira u ka taama kun an t'a dɔn a taama kun ma fɔ an ye an t'a kalama an bɛ min kalama ko président ka démissionner mais an bolo n'u dalen don an na n'u b'a dɔn u delila ka waleya kɛ u delila ka cri de cœur kɛ an ye signal d'u ma ni tubabuw b'a fɔ u delila ka u ka dusukasi yira an y'a yira k'a fɔ ko an bɛ yen n b'a ɲini gouvernement fɛ an y'a fɔ k'u ka ɲɔngiri n'u ma sɔn k'a ɲɔngiri n'u ko k'u bɛ taama gouvernement k'u lakana u kana da u ma dɛ an ka kɛnɛya so a ka wuli ka jɔ kɛ a ka masque di taamadenw ma a ka kuma ni taamadenw ye u ka hakɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ min b'a to bana tɛ se ka yɛlɛma donc u k'o kɛ u k'a kɛ Ala kama u k'a kɛ jamana kama minnu taamaden ninnu n'a y'olu minɛ o t'a bannen ye dɛ o taamaden n'a y'o minɛ o ye ne den teri ye a bɛ na n ka so a bɛ n den minɛ n den b'a di n muso ma n muso b'a di n voisin ma o de ye Mali ye Ala k'an bɛɛ kɛ ladiriw ye Ala ka labanko ɲuman d'an ma minnu bɛ taama la Ala ka hakili ɲuman d'u ma gouvernement min bɛ yen n'u bɛ taama ni gouvernement ka lakan ka lakanali kɛ Ala ka hakili ɲuman di gouvernement ma sécurité mɔgɔ minnu bɛ yen Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala kana maa si fitina kɔnɔ ka se k'a fɔ k'i bɛ ko kɛ min bɛ se ka dankari jamana kɔnɔ. Jɛkulu min bɛ wele initiative zero violence u ye welewelema kɛ k'a ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw ko bɛɛ lajɛlen ka bɛn sira taama an ka jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen ko o bato fɛn min tɔgɔ violence bɛɛ k'i yɔrɔ janya o la bɛn ni keleya an bɛɛ k'an ɲɛsin o ma initiative zero violence a ɲɛmaa bɛ an ka ɲinini kɛra Mariétou Diallo ka kuma galamani na an ka ɲɛmaa dɔw fɛ an ka wulada nabɔli kun foyi tɛ a la
fo ka bɔ k'a yira jamana kɔnɔden cɛ ani muso la k'a fɔ ko initiative zéro violence i n'a fɔ an y'a kɛ ka tɛmɛ cogo min wagati tɛmɛlenw na an y'a ye k'a fɔ tension min n'a bɛ jamana nin kɔnɔ wagati laban ninnu na wajibiya don anw kan parce que an y'anw yɛrɛ tɔgɔ da ko mankan kana ye jamana kɔnɔ wagati si la élection ko don élection ko tɛ o an y'an ka kɛlɛ kɛ de mankan kana ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔla la an ɲɛ bɛ min na bi n'o ye tension ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an y'a wajibiya an yɛrɛ kan ka bɔ wulada nin na mais bɔli tɛ da wulada nin na ma ni ala ye sini yira an na an bɛ bɔ ni ala ye sini kɛnɛ yira an na an bɛ bɔ bɔkun t'an na an tɛ bɔ ka cɛ lafasa an tɛ bɔ ka muso lagosi an bɛ bɔ k'a yira jamana kɔnɔdenw na ko maliyɛn bɛɛ bɛ fani ba la kelen an bɛ bɔ k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko jamana nin n'a ɲɛna a tɛ ɲɛ mɔgɔ si ye a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen de an bɛ bɔ k'a yira jamana kɔnɔdenw na ala k'an kisi k'a fɔ ko ni jamana nin tiɲɛra a bɛ tiɲɛ an maliyɛnw de ye ɲana ka tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana nin bɛ yɔrɔ min bi ni degun tɛ fila ye kelen bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kan wagati tɛ nin ye wagati min ala k'an kisi ni fitinɛ bɛna don jamana kɔnɔ n'o jamana tɔgɔ ko mali k'a sababuya kɛ mali ni jamana si tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔ an ko k'an bɛ bɔ wulada nin na i n'a fɔ an delila ka bɔ ɲinan a y'a san 2 ye cogo min élection ɲɛkɔrɔla la k'a yira cɛ ni muso la denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba k'an bɛɛ ka jɛ ka hakili to jamana nin na k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko jamana nin a tɛ ɲɛ an si kelen kelenna kelen ye mais a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen de ye k'a yira mɔgɔw la ko ni jamana nin mago bɛ fɛn na bi o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de mais jamana nin mago tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ani furukufuruku la o fɔkun ye jumɛn ye pour que k'a yira mɔgɔw la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ fɛn fɛn kɛ jamana nin kɔnɔ ni sariya y'a yamaruya an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ mais an bɛɛ k'an ta kɛ ka dan hakɛ la a ka ca ala fɛ o b'an bɛɛ to an cogo la an bɔkun ba wulada nin na o ye ka na da presse kulo kan k'a fɔ ko initiative zéro violence an bɛna bɔ ni ala ma basi kɛ ni tile 3 nin kɔnɔ an kɛlen bɛ ka papiyew ta ka sɛbɛnniw k'u kan sɛbɛnni nin kun tɛ foyi ye sɛbɛnni kunkurunin don k'a yira jamana kɔnɔdenw na ko degun ani kɔlɔlɔ min n'a bɛ mɔgɔw kan bi o degun n'o kɔlɔlɔ o banni o fura dɔ fɛnɛ ye jamana yɛrɛ ka lafiya ye parce que ni jamana ma lafiya jamana ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jamana kɔ kan mɔgɔ si tɛ sɔrɔ o mɔgɔw la minnu bɛ se ka danaya ta ka da jamana ɲɛmɔgɔw kan minnu bɛ se ka na n'u ka wari ye jamana kɔnɔ parce que mankan bɛ jamana o jamana kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na n'i ka wari o jamana kɔnɔ wari bɛ siran mankan ɲɛ an bɛɛ b'a kalama donc o kɔnɔna la an ko k'an ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen ka sabali an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma degun mun n'a bɛ jamana nin kan kabini 2012 n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ degun nin an bɛ fura sɔrɔ a la mais an yɛrɛ kana kɛ sababu ye degun min selen b'a dan na k'a fɔ k'an bɛna dɔ wɛrɛ fara kan o bɛ kɛ min ye ni ala tɛ mɔgɔ si t'an tula yan min bɛ o dɔn hali bi ala k'an kisi o ma. an ka karamɔgɔ musa fan b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Nigeriyakaw ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ye dandigɛli kɛ k'a fɔ u ka den min bɛ farafina warisoba ɲɛmaaya la ni bibi in na ɲuɲu ni ɲaɲa wulilen bɛ ka ɲɛsin a mɔ Ameriki minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ wagande ko mɔ ka sabu kɛ maa dɔw ye sonsa kwa wili ko Akiwumi Adesina badi ɲɛmaaya la dibidibinin de bɛ ko dɔw b'a kunkan o kɔrɔ ye ko a ti baara kɛ jɛlen ɲɛ la jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la n'i y'a kɛtɔ ye k'o kalifa maa la bɛɛ a fasoden ɲɔ don Nigeriya jamana de ko yurugu ko dɔw fɛnɛ bɛ a kunkan Muhammadu Buhari Nigeriya jamana ɲɛma a ye dandigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ Nigeriya bɛɛ lajɛlen b'u ka den kɔ Banque africaine de développement badi farafina warisoba ɲɛmaaya la kɔni a ɲɛmaaya sigi kun kan ka kɛ kɔsa in na nka bɔra jɔ a kɔrɔ ka taa bila uti kalo la ka sabu kɛ coronavirus bana ko ye nka Akiwumi Adesina Ameriki jamana ministre de ni dame aka a barata badi ɲɛmaaya so kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna wale yɛrɛ i kun ka bɛɛ olu bɛ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔ o jɛkulu y'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jira k'a fɔ olu ma fɛn ye Akiwumi Adesina nɔ na o ɲɛmaaya yɛrɛ kun bɛ Japon jamana den dɔ bolo nka Ameriki jamana ko sɛgɛsɛgɛli in ma dun ɲa ka sabu kɛ maa minnu y'o dɛn ka sonsa kwa wili k'a fɔ Akiwumi Adesina o n'a ɲɔgɔnna maa jɛlen dɛ ko kankoman dɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan k'i b'a sɔrɔ ko fiɲɛ bɛ fa dɔ fɛ Banque africaine de développement badi a gouverneur ka ɲɛmaaya so o jɛkulu ɲɛmaaya bɛ kɔnɔwarikaw ka ministre dɔ de bolo ko Ɲale Kaba Ameriki ma ɲɛmaw kɛlen ka ɲini badi fɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli dunya Ɲale Kaba n'a ka gouverneur farala ɲɔgɔn kan nka wulitɔ ma wuli ni kan jɔlen ye k'a fɔ anw de bɛna sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛ ka ɲɛsin Banque africaine de développement badi ɲɛma mɔ o ma sɔrɔ maa si da Nigeriya jamana
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i ye Banque africaine de développement BAD yɛrɛ a actionnaire sigi an bɛ deli k'a fɔ aw ye ko actionnaire ye maaw de ye minnu kɛn k'u ka nafolo don wariso la ni tɔnɔ kɛra sɔrɔ fɛn ye tɔnɔ bi tila wariso bi baara kɛ n'aw ka nafolo ye. Nigeria jamana ale jɔyɔrɔ ka bon Banque africaine de développement BAD la ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan wa kabini Banque africaine de développement BAD sigira sen kan san 1964 kana bila bi la Nigeria jamana a n'a ka jɔyɔrɔ bonya bɛɛ actionnaire la a ma deli ka BAD ɲɛmaaya sɔrɔ. O de y'a to jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ko Nigeria jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ u ka den kɔ mandat filanan min n'a kɛmɛ k'i kanbɔ o nɔfɛ n'a yɛrɛ ni maa tɛ ɲɔgɔn na o la yɛrɛ ka sabu kɛ maa ma sɔrɔ min bɛ k'a da a la k'u bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ. Equatorial jamana ɲɛma Teodoro Obiangema Mbazo ko n'a ka fanga ye a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolo fara fɛ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS k'a k'a ka waw cɛ ka bɔ Guinée Equatorial jamana kɔnɔ ka sabu kɛ u ɲugun bɛ a la tile fila in na u ka jate na bɛ bɔ a ka k'a fɔ OMS coronavirus banabaatɔ jateli la u bɛ to ka caman jate k'o fara banabaatɔ kan. Ministre min bɛ Guinée Equatorial ni a ɲɛsin bɛ Guinée Equatorial ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ale de ye gafe sɛbɛn ka tengu OMS lasigidenzo la a lasigidenzo min ɲɛsin bɛ farafina mɔ k'a fɔ u ka maa min bɛ lasigidenya la Guinée Equatorial jamana kɔnɔ ni o ye Dr Tréphoni Ngurunziza ye a ka Guinée Equatorial faaba malabu bila teliya la juma tɛmɛnen Guinée Equatorial ministre ɲɛma ni o ye Pascal Obama Asue ye a kun bɛ wasabulo filanan kɔnɔ ni o ye Sena wasabulo ye coronavirus bana ko kunka min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ OMS lakaw u bɛ ka namara don kɔrɔ banabaatɔ min tɛ Guinée Equatorial u bɛ k'o jate ta k'o fara a kan bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ Madagascar jamana olu ka coronavirus bana fura dilanlen ni o ye Covid organique ye Guinée Equatorial jamana ɲɛma Teodoro Obiangema y'i donni a la ka sini a ye a ka jamana mɔ OMS dun gɛn ka Covid organique Madagascar kaw ka coronavirus bana fura filɛ ni ɲɛ ɲuman ye nka OMS lakaw wali kelen u dɛmɛbaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ coronavirus bana jateli la Guinée Equatorial ko Guinée Equatorial jamana ɲɛmaw kun bɛ ka jate bɔ ko nka k'a bɛ tile damadɔ bɔ u bɛ k'u sulu sala jate fɛ u tɛ ka jate kɛ u kun kan go ye fan filaw bɛɛ ne kun do a ka k'a fɔ coronavirus banabaatɔ ye maa 1706 ye nka ko kabini avril kalo tile 28 ko Guinée Equatorial ma ɲɛmaw ma jate wɛrɛ bɔ o kuma na ko OMS lakaw tɛmɛna kɛ ni jate bɔli ye ni o de nana u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Faransikaw fe farafinde min zara sacogo la min ma sidɔn Adama Traoré san 2016 ka sabu kɛ lakana tigilamaw de mago jɔlen kun do a la bɔlɔ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɛra minnu nana jira k'a fɔ Adama Traoré facogo a dɔnnen do lakana tigilamaw ka ɲɛmajɔbaliya de kɛra sababu ye ka bɔnɛ a nin na i n'a fɔ min ɲɔgɔnna kɛra Amerikikaw fe ni o kɛ bɛ mankan ye tile fila in na Donald Trump ka fanga kɔnɔ Ameriki. Tiɲɛ don nisɔngoya taama min bolo dara tarata Faransi faaba la Paris Faransi baba kumanda kuma jɛ ni nisɔngoya taama bolo dali ye ka sabu kɛ kɛnɛya yɛrɛ bɛ cogo min Faransi coronavirus bana sababu la nka o n'a ta bɛɛ mɔgɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la a yɛrɛ sa don jama min ma bɔ o de bɔra nin zen ka sabu kɛ Ameriki jamana ni Faransi jamana kami b'a ɲɛma tɔ filɛ don Amerikikaw fe George Floyd ni polosilakaw ye u kumirekun da a kan k'a fɔ ka fiɲɛ tigɛ a la n'o bilama kɛmɛ mankanba ye Donald Trump ka fanga kɔnɔ o kɛra sababu ye Faransi ka denw Adama Traoré fɛnɛ ka saya min ye mɔgɔw tɔɔrɔ san 2016 olu fɛnɛ ka lajɛ ka bɔ ka caya nisɔngoya taama kɛnɛ min sigira sen kan Faransi faaba la Paris maa siya bɛɛ lajɛlen dɔ kun bɛ a la maa o maa bɛ yen ni siya woloma tɛ o fɛ ko ye o caman kun bɛ a kɛnɛ kan gilets jaunes minnu fɛnɛ ye san k'o kalaya Emmanuel Macron bolo olu fɛnɛ caman kun bɛ kɛnɛ kan. Ameriki jamana kunga George Floyd maa wolo fima Ameriki ka den min bɔnɛna a nin na lakana tigilamaw kɛtɔ ka minɛ n'a kɛn bɛ mankan ye bi Donald Trump ka fanga kɔnɔ a fiɲɛkolo na bi yɛrɛ sɔrɔ fɔ farafina gun kan ka sabu kɛ Keniyakaw fe yen nisɔngoya taama dɔ sigira singa ma kɛmɛ damadɔni dɔ fɛ faaba la Nairobi Amerikikaw ka lasigidenzo da la k'a jira k'a fɔ Amerikikaw ka den wolo fima min bɔnɛna a nin na kɛcogo man ɲɛ nin ye Amerikikaw ka den dɔ ye maa wolo jɛman don musolaka don a ko ale lafiya bɛ Ameriki jamana kɔnɔ tiɲɛ don ale bɛ Kenya faaba la Nairobi y'a nan bɛ ci la ale ka wolo jɛlenya o kɛra sababu ye k'ale lafiya Ameriki jamana kɔnɔ ko wa k'a ka kan fana maa wolo fima fɛnɛ ka wolo finya o k'o lafiya Ameriki jamana kɔnɔ maa man bisa ni maa ye hakɛ la jamana kɔnɔ o kumana ko min kɛra lakana tigilamaw fɛ
ko a ma bɛn ale ma bi a ma bɛn ale ma sini nin fɛnɛ ye Ameriki ka den dɔ ye maa wolofinman don ale buruju ye Rwanda jamana ye ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la Kenya faba la Nairobi nisɔngoya taama in senfɛ k'a fɔ maa wolo jɛmaw minnu bɛ wele ko suprémaciste blanc n'u tɛ siya wɛrɛ ma fɛ fiyewu olu ta wolofinmanko yɛrɛ ka bɔ a la yahudiyaw minnu bɛ wele ko juifu u bi nin bɛɛ kɛlɛ u bi silamaw kɛlɛ ko Ameriki jamana fan bɛ olu de la ko wa ko Ameriki fanga yɛrɛ fanba a bi dɛmɛ olu de fɛ hali n'a dogolen don ko kuma na jagoya fanga tigilama minnu bɛ farafina ko nin maa wolo jɛma ninnu de fɛnɛ bi o jagoya fanga tigilama ninnu kɔkɔrɔma don farafina ko kuma na ko a ka dɔn k'a fɔ cɛni min bɛ ka kɛ bi Ameriki jamana kɔnɔ n'u jatimɛ k'u kɛ setigi jamanaw ye walikelen bɛnkan fanga jamanaw ko berefini dɔ de don u ka nɔn tɛ ndi ma ɲɔ fɛ walikelen ti siya wɛrɛ fɛ ni yɛrɛ ka siya tɛ k'o de ka ca Ameriki wa k'olu de fɛnɛ bɛ ka farafina jagoya fanga tigilamaw dɛmɛ nka maa bɛ maa la farafindenw na olu dɔw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ni bɔra maa man ka nisɔndiya n'a ye ka sabu kɛ dali masa yɛrɛ ma sɔn maa k'i ma ɲɔ ni bɔ nka ko farafindenw bɛ k'u ta sɔrɔli min kɛ nin kɔrɔ Ameriki ka den maa wolofima ko ci wɛrɛ kan ka ye farafinden la min tɛ nin wulikajɔ ye ka sabu kɛ Ameriki ka den maa wolofima ti farafinden maa wolofima fɛ ni Ameriki ka den maa wolofima ye farafinden maa wolofima ye o tigilamɔgɔw ka fɔla jateminɛbaw u bɛ farafinden maa wolofima ye i n'a fɔ janfanji bɔnna janfanji min y'olu bɛnbakɛ minɛ k'a feere nazara mɔ ni ka taa jɔnya Ameriki maa wolofima bi farafina maa wolofima filɛ n'o filɛla de ye jateminɛkɛlaw ka fɔ la. Coronavirus bana kunga faransikaw ka den Professeur Didier Raoult a ka nivakiningo a kɛmɛ kɔnɔ gwango ye setigi jamanaw ani fura dilanyɔrɔbaw bolo jateminɛ gafe bana ne jaabi bɔ ka bi jaabi min bɔra sɛgɛsɛgɛli la sɛgɛsɛgɛli minnu y'a yira k'a fɔ a kɛr'u fɛ nivakinin fura kunga chloroquine walikelen hydroxychloroquine k'a fɔ a man ka maa k'a kɛ i ka coronavirus banabaatɔ la nɔn tɛ ko nafa min tɛ a la ko kɔlɔlɔ de bɛ a la o kɔrɔ ye a t'i furakɛ dɛ a bɛ sɔn k'i fa de jateminɛ gafe le lance kɛlen k'o sɛbɛ jamana bɛ jamana la o sina k'a jira k'a fɔ a ti daga bilen nivakinin la ka fura in dɔ ka kɛ ka maa furakɛ n'o ye chloroquine walikelen hydroxychloroquine ye faransikaw ka minisiri min ɲɛsinbɛ kɛnɛya ko ma o sina k'a jira yɛrɛ k'a fɔ jɛntikɛ n'a ye chloroquine ka kɛ banabaatɔ yɛrɛ de laminɛ nka kabini jateminɛ gafe in ka bɔli don faransikaw ka kɛnɛya tigilaman Professeur Didier Raoult a y'a yira k'a fɔ jate in tɛ jate jɛlen ye sɛgɛsɛgɛli in tɛ sɛgɛsɛgɛli jɛlen ye a ka danganiyaw ye minnu ɲa a y'olu fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛcogo fɛnɛ na kumaw n'an bɛ caya bi fo jateminɛ gafe kelen n'an bɛ a dala ka fali jateminɛ gafe ye kunga bɔ k'a bɛ kangari da maaw ye minnu bɛ k'u bolomada a ka jate bɔlen ka chloroquine buruja ka hydroxychloroquine buruja nivakinin la ka furasiya in buruja k'u jandu yɛrɛ la dɛ ka sabu kɛ dɔnnibaabaw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ kɛnɛya tigilamaw la olu ka ladilikanw ni bilasiralikan dɔw kɛra sababu ye olu yɛr'u ka bugu ye jatebɔ min ɲɛmaya kun bɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ bolo ko Dr Mandep Mera jateminɛ gafe le lance ka nin kɔrɔfɔ in maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ diɲɛ ɲininikɛlabaw dɔnni kunga n'o ye scientifiquew ye dalaka min bɛ le lance da n'o ye k'a fɔ olu jɔrɔn bɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛcogo ye k'a dalaka bɛ se ka bɔda di u ma nɔn tɛ n'u kundura k'a fɔ bɛ jɔnko ala an kun ye min fɔ chloroquine ko la hydroxychloroquine ko la nivakinin la ka fura in ngunka ani tiɲɛ ma bɛn o kɔlɔlɔ kun ka bon ni nin ye le lance jateminɛ gafe y'a jira k'a fɔ nivakinin la ka fura siya in sɛgɛsɛgɛli kɛtɔ u ye banabaatɔ 96 de tila lapitaninso 600 ani 70 ani 1 ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ desanburu la ka na se avrili ma o banabaatɔ 96 tilara 2 ye chloroquine kɛra minnu na a n'a ma kɛ minnu na o jate laban de bɔtɔ k'o bi u fɛ sa u ko olu ka jate la a man ka baara ka kɛ ni chloroquine ye walikelen hydroxychloroquine ka sabu kɛ a bi tiɲɛni min kɛ ni kunda a t'o ɲɛ kɛ furakɛli kunda kabini o kɛra bɛɛ sina ka ɲugun faransikaw ka den Professeur Raoult la ten diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la nka o jateminɛ gafe kelen na mɛ nin kuma min fɔ nin ye ka sabu kɛ ko diɲɛ seleke naani ɲininikɛlaba caman kɛnɛya bina k'u ka olu ɲuguna u ka jate bɔlen la u fɛnɛ segin'u kɔ k'a fɔ olu m'a fɔ ko chloroquine hydroxychloroquine ka kɛ ɲugunfɛn ye fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛliw b'a kunga. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ
a y'aw sɔgɔlen to Seri 2 tele la jɛmukan dumanw bɛ kɔfɛ ka na aw k'an bɛn